ke ay wa ko eji de nga fo ka fo anga election ken do o ti eji ka baray kalata kele min be ni eji re haklina be nyini ala we ay wa election o anga jamana tigi asigili election haklina be nyini eji la ka fo eji ka dondi ay wa gouvernement ki hakli jagabwaka ola sa gɛlɛya caman de fɔra jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka nin kalafili kofɔlen k'ale bɔ a dɔgɔ kɔrɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya mun bɛ eji yɛrɛ kun kan Saliya Samake a bɛ a da don la gɛlɛya fanba effectivement gɛlɛya fanba ye aywa révision de révision jumɛn ye kalata kura sɛbɛyali san o san a gɛlɛya fanba ye o de parce que an y'a jateminɛ ka taa san 2000 ani 2 la ni an ka kalata sɛbɛn n'u y'a don subahana mansin kɔnɔna na n'u b'a fɔ ko ka informatiser ni ko k'i ka baara kɛ ka ɲɛ a cogo la kalo 1 kalo 2 tɛ se fiyewu ka se ka baara kɛ n'i b'a fɛ ka kɛ ka ɲɛ a cogo la or ne y'a fɔ a ɲɛna a kuma daminɛ na k'a ta décembre kalo laban na baara in kun bɛ don anw bolo o yɔrɔ la EJ bolo o yɔrɔ la o la Saliya Samake ka fɔ la ko kulu sigira sen kan kulu min kɔnɔ mun ye parti politiques ye ani tɔn tɔw k'u bɛɛ lajɛlen na jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ cogo min na kalafili minnu n'u bɛna kɛ n'u dɔgɔdara o ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la walasa jamanakuntigi ɲuman o ka se ka sigi Mali kunna Mohamed Daɲoko ka kɛɲɛ ni kunnafoni di min kɛra kunu alamisa n'o bɛnna octobre kalo tile 5 san 2023 ma n'a kɛra ni kunnafoni di so kalata so ye min ka baaraw bɛnnen don kalata kolagilanw kama n'a bɛ wele ko AJ VOA banbara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Mohamed Toure wulila ka se Alexis Kalanberi ma kunnafoni sɛnsɛnna don ka bɔ Bamakɔ kunnafoni di gafe min n'a bɛ wele ko Mali Tribune ale ye o ɲɛmɔgɔ ye a ye hakilijagabɔ kɛ AJ ka ni lajɛrɛ in kan an ko kunnafoniw lamɛn Aïwa, ni ye a faamuya autorité indépendante de gestion des élections ɲɛmɔgɔ n'o ye Mustafa Cissé ale bɔra an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔfɛ ka a fɔ kun min na kalata bɔra dɔgɔkɔrɔ ani olu yɛrɛ jɔyɔrɔ min ye a ko la n'i y'a jateminɛ sariya sunba kura min sigira an fɛ yen o ye mɔgɔ caman ka baara kalifa olu la n'o ye fɔlɔ comité de légal accès aux médias d'État ani délégation générale des élections a bɛ u yamaruya b'u ka baara caya nka olu sigira tuma min na o y'a sɔrɔ baara caman kɛra ka ban donc a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ olu fɛnɛ bɛ la ka transition dɔ de kɛ sisan. A ka laseli kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko kalata bolodali a n'a dɔgɔdali o kɛra ka kɔn ale ka cɛkɛda sigili kan n'o ye AG nka k'olu bɛ yɔrɔ min na sisan a fanga n'a yamaruya t'olu ma olu ka se ka ayiwa i n'a fɔ kalata sariyaw b'a fɔ cogo min na olu ka se k'a fɔ k'olu bɛ dɔgɔdali kɛ kalata bolodali cogo kan o bɛ se ka faamuya cogo jumɛn bari sabu fɔlɔ cɛkɛda min ka baara ɲɛsilen tun don kalata ko ma olu ka jɔyɔrɔ a tun ka bon kosɛbɛ falen jumɛn de don n'a kɔ la a bɛ ka sariya min fɔ ka ɲɛsi kalataw ma mun de falenna mun de kan ka kɛ yɔrɔ na e bɛ se k'o farafasiya yan wa. N'i ye a jati minɛ n y'a fɔ cogoya min na kalata bolodali ni a kun kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔ de fɛ Mali ni CEDEAO cɛ y'a dɔ bɛ kɛ tuma min na o y'a sɔrɔ EJ ma sigi o y'a sɔrɔ sariya sunba ma falen ayiwa a ka kuma la tiɲɛ don u bi n y'a fɔ cogoya min na a bɛ n'a fɔ olu fana ye transition dɔ mɔgɔ ye ka tugu u nana k'a sɔrɔ fɛn caman bɛ sen na olu ta ye dɔrɔn ka ta camancɛ la a tɛ baara nɔgɔya. Mustafa Cissé n'ale ye EJ ɲɛmɔgɔ ye a bɔra ka kumakan minnu lakali kɛrɛnkɛrɛnyana seko fan fɛ kalata dɔgɔdali la ayiwa o bɛna se ka faamuya cogo jumɛn politikitɔw ni dugudentɔw ni société civile ye barisa